dol darula e dalu ka rubiya mi ka dia fa e ko ko banda wa ti okay very good kele mi banda wa ti ma amara ga ti dalu fe fe ake na se ga no be la si ti ma la ra ya do ma ti e jama dalu ma ti da ko do ni do da bi ba ti ma ora la so so ile kele na fa bi ka ti Mbulo fila bɛ ngɔ bɛɛ minnu bɛ yan k'o bɛɛ yɛrɛ ka hakili to donso den ba sɔngɔ mɔni wa ba jinɛtigi mɔni kɔ animateri k'o bɛɛ yɛrɛ ka sɔrɔ ani ko mbulo fila bɛ ngɔ bɛɛ lajɛlen ko dugu tilala dɔɔni karamɔgɔ Yakuba an bɛ barika da kɔrɔlen la n'o ye Sulemana Filɛwolo Gindo ye i n'a ta ka tile jeli sɔngɔ Bamali Danginɛ Bugu la i n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ne ye jeli su la dɛ i n'a dalu fila de fɔ karamɔgɔ Dara ye i n'a daga d'a ma nka min fɛ i ka jama ta fana fara kan tuguni ne bɛ i k'a bila sisan. Musa mo bɛ ka a yɛrɛ karamɔgɔ jansa n'o ye Sogo Tarawele ye k'a d'a ma n'u y'a yɛrɛ wolo. Abarika manyene karamɔgɔ Dara ko dalasi 400 bi a ko bila